hotep ni jawni tuma damarika josabati kawruki kabama katwama mala ubadinka no kadigede kulugoto imotab dumia awni sene anga émission mandi kono émission minaya intitulé ko anga sungu yininga franciscana sondons la nature ka sungu yininga wala sa sungu ka anjabi ka sungu yininga o korodo de anga ere yininga ba an ere de sungu doy wala na sungu la kana ere la kana na dangari sungu la dangari ke an ere de fanala wala ani ankara mumbi émission kenyon fait de badi samake ngoso ola kramo inituma ama krodo ini joini sene damarika josabati ka ruki ka bamba nga foli banga lame jakulube amba aywa anga abono bela jele folen ko fleban lame bra bela jele folen ko ife odongo anye nya folike ko sunku be yininga chogodi wa mo be manas be sunku yininga ka jabi soro chogodi ko jabi ke ki na fa chogodi ibi doni fanyo kan ko san jolendo yire mu jufe ami soro ka kuma yirinka ɲininkali yɛrɛ bɛ min ka kolo to o diyara n ye kosɛbɛ bari n'i ye anw kelenkelen fɛn o fɛn lajɛ i b'a sɔrɔ Damari ye an lase yan ni sebagaya caman de ye o fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye lajɛli ye ɲɛw bɛ mɔgɔ fɛ ka lajɛli kɛ nka yeli fana n'i ko k'i b'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ y'i ɲɛ na i tulo bɛna i dɛmɛ o mankan na i bɛ ko dɔ lamɛn k'a ye i nun bɛ i dɛmɛ o kasa la anw ka fɛn ɲɛnɛmanw caman bɛ yan kuma dɔ la n'an y'a ye k'a fɔ an ye fɛn dɔw ye an y'u faranfasiya ka u suguyaw dɔn k'u bɔ tɔw la an b'u ta an bɛ t'u di baganw ma bagan dɔw b'an bolo yan n'o ye warabilen ninnu ye u tɛ fosi dun n'u m'a gɛrɛ u nun na ka sɔrɔ ka a dun wa n'a tɛ dun fana n'u y'a sumusumu u b'a bila duguma o ye yeli dɔ fana ye donc o ye fɛn saba ye kuma dɔw fana na ni an y'a ye fɛn min cɛ ka ɲi n'an y'a ye n'an magara la n'an y'a sumusum n'a kasa ka di an b'an teliya k'a nɛnɛ wala nɛnɛni fana ye fɛn dɔ o bɛ sira dɔ yira an na ko dɔ la n'a ka di n'a ka timi n'a kumunen an b'a dɔn o si t'a bɔ dɛ an y'a fɔ ko ka maga la donc an bɛ se k'a fɔ sisan nɔ ko tubabukan na mɔgɔw bɛ tulonkɛ k'a la dɛ k'a sɔrɔ u bɛ sin k'a fɔ on a nos 5 sens ko an ka yeli fondo ninnu a togoya 5 de b'an bolo min b'a to anw b'an gɔngu sungun na ka baara kɛ n'u kelen-kelen bɛɛ ye u dan ma kuma dɔ la an bɛ sin k'u fara-fara ɲɔgɔn kan fila ka lajɛli kɛ saba wa kuma dɔ la yɛrɛ n'i kɔgɔra sungun ko la mɔgɔ si tɛ tagama ka don sungun kɔnɔ ni nin fɛn ninnu si dafalen bɛɛ tɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ni fɛn min magari la n'i y'a kasa ta n'i y'a ye n'i y'a mankan mɛn n'i y'a sɔrɔ k'a nɛnɛ fana e kɔni bɛ taa kɔnɔ de sa i b'i to de la k'a dɔn sungun bɛ kuma i fɛ cogo min na ni ko dɔ tiɲɛna sisan a bɛ jouer ninnu dɔ de kan donc e bɛ fɛ k'a fɔ an ye a fɔ min ma ko les 5 organes de sens n'o ye lasɔmi ni sinfo 5 ye e bɔra k'o de fɔ an ye sisan o kɔrɔ de mɛnni b'o la n'o ye o bɛ tulo bolo yeli b'o la o bɛ ɲɛ bolo suma ni kasa o dɔnni b'o la o bɛ nun bolo nɛgɛya n'a fɔ ma ko goût o b'o la a fɔ min ma fana ko le toucher n'o ye i farikolo mana maga fɛn min na nin ka nugu nin bi tan nin bi tan o b'o la donc a b'a fɔ lasɔmini ninnu mun b'an na dɛ o de fana ye an bɛ sunku ɲininka ni olu de ye ka jaabi sɔrɔ kosɛbɛ kologoto i y'a faamu yɛrɛ de bari olu kelen-kelenna fɛn o fɛn n'i y'a ye yɛlɛma donna a fɛn o fɛn na i bɛ sɔmi ko dɔ la parce que aw yɛrɛ y'u wele cogo min na ko lasɔmini fɛnw de don ni e y'a sɔrɔ sa yiri jalen don tilema dere fɛ i b'a dɔn ko jintanya b'a la wala n'i y'a ye fiɲɛkolon min na ale san i b'a dɔn nin fiɲɛ in n'i y'a sama a b'i kɛlɛ donc a ye cogo ni a sama cogo i b'o dɔn nɔ n'i ye fɛn dɔ ta sisan k'i b'a fɛ k'a dun ka cɛ ka ɲi e mana bila i da dɔrɔn k'a kin ka taa sɔrɔ a ka farin e b'a dɔn o ye foronto ye bon sunkun kɔnɔfɛn bɛɛ ka jɛlɛ duguma fo sanfɛ anw bɛ nin kelen-kelen fɛn o fɛn ta i b'i banba nin kelen dɔ de la dɛ k'a ko woloma k'a tiɲɛ n'a a nkalon dɔn k'a ɲɛci a n'a a kɛlɛcogo k'a tɔnɔ bɔ ni o fɛn ninnu dɔ ye bon mɔgɔw de mɛnna sisan sa san caman ka ninnu kɛ ka ko fara ɲɔgɔn kan dɔɔni ka tila k'a ɲɛnakali fɛ f'a ka kolonkolon ka se an ma yan an ye min fɔ an ka émission tɔgɔ i tɛna fɛn fosi sɔrɔ ni tɔgɔ tɛ fɛn min na tɔgɔ fana kɔrɔ de bɛ yen
ayiwa baasi tɛ o diyara n ye la karamɔgɔ an bɛ yiri mun ju fɛ donc i bɛ nin yiri tɔgɔ fɔ an ye ka yiri in a non scientifique fɔ an ye mankutu ka yiri mankutu fɔ an ye donc an nana yiri ju fɛ walasa ka nin yiri ɲininka donc an bɛ nin yiri ɲininka ni e da ye ka jaabi ɲini o cogoya la. awɔ nin yiri nin n'an filɛ a ju fɛ nin ye yiri ɲumanba de ne yɛrɛ ka yiriw la n bɛ se k'a fɔ an ye min mara n'a an sera ka jaabi sɔrɔ o kɛra nin yiri ye mɔgɔw k'a lajɛ dɛ a bolo yɛrɛ kelen bɛ ka a bulu misɛnya tan ka tila ka a feere bilen nin cogo in na tan donc u b'a fɔ nin yiri ma an ka bamanankan na tɔgɔ bɛɛ la nɔgɔma ko joro ni dɔw y'a ta tuguni k'a fɔ ko satana tɔgɔ fila sako kuma b'a la joroko kuma b'a la munna mɔgɔw ye kɔlɔsili kɛ nin yiri la u ye mun de kɔlɔsi a la u y'a ye k'a fɔ n'i ye nin lili bɔ a lili mugu ka taa kɛ wo wo da la ni sa b'a kɔnɔ sa bi sa tɛ bɔ donc tubabukan na u b'a fɔ ko c'est répulsif au serpent ja tubabuw fana tilala ka nin yiri tɔgɔ da ko l'arbre à serpent o kumana sa de b'a la non sa t'a la a bɛ sa de kɛlɛ ka tila ka n'a ye ko diɲɛ bɛɛ kɔnɔ u ma tɔgɔ fosi sɔrɔ ka da nin na ko securidaka longue pedonculata o de y'a nazara latin tɔgɔ ye o de y'a non scientifique ye non scientifique ye ni min fɔra sisan chinois ye na ni min fɔra sisan japonais ye ni min fɔra arabu ye i bɛ sin k'a dɔn k'a fɔ ko nin yiri an bɛ min welela ko joro satana tɔgɔ wɛrɛw b'a la dɛ n b'aw yɛrɛ ɲininka an lamɛnnikɛlabaw parce que aw mana tɔgɔ min sɔrɔ a la a k'o fɔ an ye aw ka ɲininkaliw sen donc lamɛnnikɛlaw mana bɛ tɔgɔ wɛrɛ min dɔn a la u k'o fɔ commentaire la parce que tubabuw sera na yɔrɔ dɔ la tiɲɛ yɛrɛ la an kan k'a essayer k'a minɛ tuguni parce que olu de sɔnna ka tɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye an ka jɛ an ka wele tɔgɔ kelen na n'o ye non scientifique nin o de securidaka longue pedonculata donc n'i y'o ta k'o lajɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ sécurité ko b'o la sécurité securidaka longue pedonculata i bɛ taa sɔrɔ ko a den o jamjan pédoncule o ka jan quoi min filɛ nin ye an bɛ ka nin min lajɛ dɛ voilà a den a ma ye ko pédoncule jamjan don o de bɛ a den nin na donc nin den min filɛ nin ye ni yɛrɛ fana y'a dama kabako de donc yiri min don sakɛlɛ yiri de don i y'a mɛn voilà aw faamuyara donc vertu donc a b'i b'a fɔ sisan a fɔra a ma ko satanabaw ni sa ye mɔgɔ kin a tigi bɛ se ka wuli ka jɔ joona donc o b'a yira k'a fɔ c'est à dire yiri in bɛ se ka kununi kɛ joona fanga b'a la ka se ka kununi kɛ joona n'o o tɛmɛna ka bɔ yen yiri in yala par exemple sisan mɔgɔ mun balila ka crise piqué walama mɔgɔ min balila ka kirin yala a bɛ se ka vu sa vertu a bɛ se k'o tigi lawuliya kosɛbɛ kolokoto ye Mutɛp Dunbiya o ɲininkali diyara n ye bari nin yiri lili bɛ ko caman de kɛ lili nin nana bɔ mɔgɔw fɛ siɲɛ 2 ni 3 munna hali sufɛ gɛngɛn fɛ u bɛ boli ka na ko samakɛ sa ye dɔ kin an mago bɛ nin lili la fanga dɔrɔn tɛ dɛ lili nin ye kɛnɛkan jaraki de parce que ni mɔgɔ binna sisan k'a fɔ i kirinna u ma cogoya dɔ i la n'u ye nin lili kɛnɛ mugu ta k'a bila i nun kɔrɔ a b'i cerveau lakisi cogo dɔ la dɔrɔn i bɛ tiso ka kunun de mɔgɔ ka lakalili tɛ donc c'est i yɛrɛ de y'o pratiquer yan et puis mɔgɔw nana minɛ ka mɔgɔ kirinen lawuli n'a ye o cogo la ten an y'o ye donc o n'a ta bɛɛ ni sa ye mɔgɔ kin u bɛ giri basa kana nin nɔfɛ ka taa don safura la dɔw b'a di mɔgɔ ma k'a ɲimi ka ji kunu dɔw b'a tigi ka joli ko n'a ye dɔw b'a don da la ka baga sama n'a ye kɛcogo caman nka a kɛcogo bɛɛ la belebele ye min ye c'est que a bɛ sa de kɛlɛ sa kinda fana kɛlɛ bon n'i y'a jateminɛ min ye mɔgɔw yɛrɛ tigɛ ka bɔ sungun na sa nɔba de b'o la sa nɔ belebele parce que n'i ko sisan ko anw kɔfɛ la ni mɔgɔw y'u jɔ ka nin lajɛ sisan yɔrɔ tuulen tan dɔrɔn zaban b'a la mɔgɔw hakili bɛ taa dɔrɔn ko i cɛ yɔrɔ in cɛ ka ɲi nka ne t'a fɛ ka taa munna de ko sa bɛ yan bon sa man kan ka an bali an ka sungun ɲini k'a kɔnɔ dɔn parce que sa ni anw bɛɛ ye sungun kɔnɔ fɛn de bon yiri min ni sungun yɛrɛ y'a d'an ma sisan an ka se ka ale dɔn ka sa kɔlɔlɔ kana an sɔrɔ an sɔrɔ o de dɔ filɛ nin ye donc sungun n'i ye Mali ta k'a lajɛ ka taa sɔrɔ jamana nin kɔnɔ sa bɛ fan bɛɛ fɛ
maliyɛnw bɛ mun de kɛ sisan ka u yɛrɛ tanga sa ma o ɲininkali dira sungun ma sungun yo o segin a ma ni nin yiri nin sungun ye joro di an ma ko joro k'a nafa sungun ye joro d'a ma ko joro k'a nafa bon an k'a ɲini an ka tɔnɔ dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin ta i b'a dida i b'a ɲimi i b'a gu lajɛ i b'a ye k'a fɔ basi dɔɔni b'a la n'i y'a ta ka dun nin kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ gazi b'a la i y'a ye a bɛ mɔgɔ nun sɔgɔsɔgɔ bon n'i y'a den ta k'a ɲimi fana i b'a dɔn k'a fɔ a ka farin a bɛ nɛn teliya i y'a ye donc anw bɛ ka mun kɛ sisan anw bɛ ka joro de ɲininka sisan se min fana dira ale ma sungun kɔnɔ walasa anw ka se k'ale sufiyaw dɔn siga t'o la o de i ye mun fɔ o b'a yira an na de k'a fɔ sungun ye fɛn bɛɛ ni a sina de kɛ yen c'est-à-dire fɛn bɛɛ ni a sina sinaya min don dafaɲɔgɔnya sinaya de don c'est-à-dire sungun ye nature ye fɛn fɛn kɛ sungun de nature a ye fɛn fɛn kɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fɛn min b'a to o ka fanga ti dama tɛmɛ sungun bɛ o fɛn fana kɛ yen donc ni i ko i bɛ siran sa ɲɛ sa ye sungun kɔnɔfɛn dɔ ye nafa bɛ mun na tɔnɔba bɛ mun na nka ni sa ye tɔɔrɔ lase i ma sungun ye sa fana kala kɛ yen donc o dɔ ye nin yiri ye ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen den in a ye ni an y'a jateminɛ n'an ye nin den fili a bɛ munumunu ko doroni ventilo bɛ munumunu cogoya min na yala i ye ɲɛfɔli jumɛn b'i bolo o la nin den ye den kabakoma de ye koyi bari ɲɛ b'a la u ye pédoncle janko min fɔ a kɛcogoya la ka kuru k'a la tan ni e ye nin fili sanfɛ i n'a fɔ i ye kuru ta k'a fili ni ku t'a la kuru bɛ sin ka bin ten kulo duguma mais ne e ye nin fili a tɛ bin o yɔrɔ bɛɛ dɛ a bɛ munumunu de fiɲɛ b'a munumunu a bɛ sumaya fo ka na da duguma bon o ye an kɛtɔ ye ka ale ɲininka sungun kɔnɔ sisan o ye fɛn jumɛn y'ale la sisan sa ni ale bɛ ka o kɛ nazaraw u ye ɲinini kɛ dɛ an b'a dɔn k'a fɔ u ye nin lajɛ ka doroninko hakili ka kunu u la dɛ nin de y'a sababu ye donc a b'a fɔ joro den de ye drone yɛrɛ c'est-à-dire a idée c'est-à-dire l'idée même de concevoir un drone donc o sababu dɔ ye nin ye puisque effectivement e yɛrɛ ça m'a vraiment impressionné yɛrɛ de ka jigin donc nazaraw ko n'an ye nin teliya sisan a bɛ kɛ cogo di a bɛ fiɲɛ ta ka yɛlɛ bon n'an ye drone ko yɛrɛ kuma mɛn dɔrɔn kuma o kuma an bɛ taa sɔrɔ hélice b'a la a bɛ munumunu dɔrɔn a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ka sɔrɔ ka taa bon n'i y'olu ka jɛkulu caman caman ta nazarala la i bɛ taa sɔrɔ u faralen ɲɔgɔn kan ka panko kulu ni fɛn ninnu kuma fɔ quoi i bɛ taa nin ja sɔrɔ u ka jɛkulu kan k'a fɔ k'o y'olu ka taamasiyɛn dɔ ye a sun b'an fɛ yan voilà o tuma la joro kɔfɛ an bɛna yiri wɛrɛ ɲininka o fana k'an jaabi an kɛlen kɔ ka joro ɲininka yiri filanan dɔ b'an bolo an bɛna yiri mun ɲininka ka fara joro kan o la karamɔgɔ an filɛ ye yiri mun kɛrɛfɛ nin ye yiri jumɛn ye nin yiri nin min filɛ nin ye u b'a fɔ nin ma ko jabi jabi yɛrɛ cogoya de filɛ nin ye i m'a ye bulumisɛnnin de don n'a bɛ nugu a fara a kunnuguda o kala bɛ kɛ i b'a fɔ jɛman nka n'a bɛ kɔgɔ i b'a ye o bɛ commencer ka fiman dɔ k'a la bon n'a bɛna feere fana a feere bɛ taa bɔ fɔ a nugukun ni kun na ka kɛ i b'a fɔ kulukutunin ninnu donc nin ye yiri dɔnnenba de ye an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw fɛ u b'a fɔ ko musow bɛ jabi da nka mɔgɔw t'a dɔn ko ɲɛci min bɛ na a tɛ se ka fɔ ka ban donc an b'a fɔ ko jaabi yiri don walasa mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ parce que an ka kalancogo la an bɛ fɛn dɔ fɔ tɔgɔ yɛrɛ nana ni cogoya dɔw ye walasa mɔgɔw ka se ka a to u miiri la u ka baara kɛ n'a ye nin ye jaabi yiri de ye n'i y'o surunya k'a teliya a bɛ kɛ jabi ye sisan mɔgɔw b'a da u tɛgɛ la k'u kɛ masirifɛnw ni fɛnw y'a la nka fɛn caman wɛrɛ b'a la min t'o ye dɛ hali an b'a fɔ ko sama diinɛ mɔgɔw olu dɔw bɛ fɛ ka jabi da u bolo la u b'a fɛ k'a da u bɔnmɔsi la u b'a fɛ k'a da u kunsigi la k'u b'a fɔ ko jaabi de bɛ sɔrɔ n'a ye an fɛ yen bamanan fana muso furulenw n'u taɲana n'u soma yɛlɛmana i b'a ye u suti don k'a sɔrɔ u ma jabi da sen na numan sen na kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la nin y'anw ka yiri kɔgɔlen jabi yiri a lili min filɛ nin ye o bɛ mɔgɔ den sɔrɔ teliya kɛcogow b'a la mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko n'i bɛ jabi jiri a lili daji k'a min n'i bɛ jabi bulu wuli
k'a min i bɛ fɛn min kɔ denko caman b'o la dɛ ani kuma dɔ la fana u b'a fɔ ko cɛ ɲini ni muso ɲini ko b'o la voilà. o yɔrɔ in kɔni mɔgɔ caman b'o de dɔn a la parce que ni musow ye a daw senna an b'a fɔ ko a ye jabi da bon vraiment a masiri ɲuman yɛrɛ don e yɛrɛ b'a ye vraiment a cogoya ka ɲi voilà ni muso y'i labɛn na an b'a fɔ de ko n'a y'a tɛgɛ da k'a sen da a ka furu kɔnɔ dɛ ko kana cɛ nɔfɛ k'a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ an b'o fɔ ni o kumakan damadɔw ye mais o ye n tan ye bari cɛw yɛrɛ b'a dɔn ni muso donna I cɛ la aw sigilen n'a nana a masirilen sen finen bolo finen dɔw yɛrɛ bɛ sin k'a fɔ ten ko fin saba i y'a ye wa n'a sen finen a bolo finen a ɲintara finen don I tɛ se ka jɔ donc o yiri dɔ de don bon sisan kɛnɛya ta fan fɛ ni Sénégalais bɛ nin dɔn kosɛbɛ Tchadiens bɛ nin dɔn kosɛbɛ Sénégalikaw b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ wagati min na sisan sukaro ni kɔgɔ ni tile la ani imagine ko tension bɛ ka mɔgɔw bin nin yiri dɔnnen don ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ tension kunbɛn fura de ye nin munna ni tension y'i bin ka sɔrɔ e bɛ nin wuli ka min o heure kɔnɔ ko I fari tɛ sa I m'a ye donc yiri nafamaba de don o la mɔgɔ yɛrɛ dɔw t'a dɔn ko jabi bɛ wuli ka min ayi bon an dɔw kɔni an kɔni b'a dɔn dɔ in de n'an kɔni y'a ye musow la voilà surtout an balima fila ninnu ni fɛnw voilà karamɔgɔ Gata fɔlen don yan Gata Bayitaze de bon ya donc nin yiri bɛ o nafa de ɲa mɔgɔ ye a kasa ka di an ka fɛn kelen bɛ yen nɔ an b'a fɔ an ka bamanankan na fana ko miiri ko ka tasi miiri cogoya mɔgɔw b'o dɔn I b'i miiri da ko la I bɛ baara kɛ n'a ye mais tasi nin mɔgɔ bɛ dege tasi cogo la cogo di ka dusukun lagiriya ka hakili waga walasa I ka mɔgɔ ni a hakili ka baara ka taga a sanfɛ ka yɔrɔ caman tɔmɔ a la ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw b'u nun don jabi kasa la su fɛ u da ka sunɔgɔ n'a ye I b'a kɛ filenin kɔnɔ k'a lamaga dɔɔni ka to k'a kasa sama k'i da ka sunɔgɔ I ka ko laban yɛrɛ su fɛ yanni I ka sunɔgɔ o kɛ jabi kasa samani ye k'i da ka sunɔgɔ a bɛ tasi jigin mɔgɔ dusukun na kow kan donc a b'a fɔ sisan ni I ye nin arɔmu nin suma ta a suma in bɛ c'est à dire mafa sugu dɔ bange mɔgɔ la mun b'a to I bɛ se ka tasi kosɛbɛ ka tasi ko kan n'a fɔra I ka tasi ko kan mɔgɔw ɲɛna ko gɛlɛnba don o fana tɛ dɛ an y'a fɔ k'an bɛ sunkun de ɲininka donc an bɛ ɲininkali sen minnu kan o kɔrɔ ko mɔgɔw de bɛ na I hakili la a ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ ka u kelen kelen ta ka u tɔnɔ ye ka I miiri d'a kan a bɛ giriya ka na bɔ nin de bɛ mɔgɔw donc c'est à dire ka tasi o kɔrɔ de c'est à dire I ye mun kɛra ka tɛmɛ e ye mun kɛ walima mun kɛra ka tɛmɛ ka sigi ka mafaw kan k'o lajɛ kelen kelen ka o walandaw bɔ ka a tɔnɔma yɔrɔ ye parce que u b'a fɔ de ko an ka tasi bila kɛ ko ka ɲɛsin nin ko ma ou bien nin tigi ma sina ma voilà mais mɔgɔw t'a dɔn kuma dɔ la a kɔrɔ yɛrɛ ye min ye parce que mɔgɔw girinna ka don nin fɛn ninnu na yiri min b'an kɛrɛfɛ sunkun kɔnɔ min b'an dɛmɛ tasili la dɛ o yiri dɔ filɛ nin I m'a ye donc jabi bulu jabi gɛsɛ n'i b'o fana don I da I tɛ kuma bɛɛ fɔta la quoi I b'i kɔlɔsi I ka fɔtaw n'i ka kɛtaw la kuma dɔw la mɔgɔ b'a fɔ soli sɔgɔma I ka jabi gɛsɛ don I da fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ I ka kan ka kuma ɲumanw fɔ mɔgɔ ye k'a bɛ barika don I ka kuma na bon an ye fɛn minnu fɔ tasili la ani kasa duman ni nisɔndiya la an bɛ se k'a fɔ ko hali humeur so kɔnɔ ni muso ye jabi kasa don so kɔnɔ ni cɛ donna a non a tɛ se ka pɛrɛn o la dɛ a b'a hakili sigi ko dɔ mais nin yɔrɔnin ninnu bɛ taa an jɛmi sira fɛ dɛ technicien depuis nin kuma fɔra ale bɛ yɛlɛ la baasi tɛ donc nin de yiri bɛ o cogo la ten an ka sunkun kɔnɔ sisan n'i y'a ye k'a fɔ ko nin fana bɛ yan gɛlɛya fɛn ni dusukun kami nana du kɔnɔ n'i y'a ye ko kɛlɛ tɛ ban n'i y'a ye k'a fɔ ko nin yiri ninnu dɔw de bɛ ka segin kɔ bon ne ka yɔrɔ la yan nɔ ne ye kelen kɛ yan nɔ ka kelen wɛrɛ kɛ yan wa fɔ min yɛrɛ disi gosi n'o ye k'a fɔ mɔgɔ tɛ na kungo so yan k'a sɔrɔ I ma don jabi fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a kasa bɔra sisan a bɛ yɔrɔ mafa kosɛbɛ a ka di mɔgɔw ye u bɛ nisɔndiya kalan bɛ nɔgɔya ani kumaɲɔgɔnya o fana siraw caman bɛ dayɛlɛn quoi nin yiri de nɔ y'o ye bon ne bɛ jamana fila min dɔn n'olu yɛrɛ kɔni ye kalan kɛ nin na kosɛbɛ jabi non scientifique de ko Lawsonia inermis I m'a mɛn yan donc Lawsonia inermis Marocains ani Tchadiens kɛlen bɛ ka gafe caman ba bɔ nin kan ne yɛrɛ bɛ ko dɔw kalama Maroc olu b'u bolodengɔni fitinin nin don jabi ji nɔɔninen na
ni den kurani nana sisan ka sɔrɔ k'a tɔn'a da ko nin ka jaabi ɲuman sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ la i m'a ye donc Tchadiens olu kɔni bɛ fɛn fɔsɔn bɛ kɛ n'a ye olu b'a don u ka misiriw kɔnɔ u b'a don u ka église kɔnɔ u b'a don u yɛrɛ ka finiw na u b'a kɛ so kɔnɔ u b'a don wusulanw na a kasa ka kɛ u fan fɛ dɔrɔn walasa k'u hakili jigin kɛ u ka maaw kan u ka bɛnbaw kan u ka kokɔrɔw kan donc olu ka baara kɛcogo yɛrɛ bɛ kɛ ni nin ye fana quoi dugu dɔ bɛ yen ko Banamba an ka Mali la yan nɔ Banambakaw bɛ nin ko Banamba jabi ni Banambakaw sera Makan ni nin ye a sɔngɔ ka ca dɛ donc tɔnɔ minnu don o y'an ka Samandinɛ mɔgɔw ka ye u b'a dɔn k'a fɔ ko Banamba jabi de recherchelen don kosɛbɛ arabuw fɛ anw bɛ k'a kɛ arabumuso bɛ jabi k'a kun na a kunsigi la i m'a ye ka kunsigi nin don jabi la a bɛ bilen kuma dɔ la i b'a fɔ kabako donc n'o o y'o kɛ u bɛ masiri u bɛ nɔrɔ labɔ kosɛbɛ u farisogo la tubabuw b'a kɛ an ka farafinw de bɛ ka laban sisan sa ka nin yɛrɛ to yen ko ka taa Hindu jabinin ta k'a da u sen na sadiri an ta yin a kuma yɛlɛma tɛ se ka fɔ ka bɔ a b'a fɔ sadiri tɔw bɛ ka b'u ta la ka don anw ta la anw fana bɛ ka bɔ an ta la ka taga ko wɛrɛ ta an yɛrɛ tɛ min si dɔn yɛrɛ parce que Hindu jabinin da n'a bɔra masiri ɲɛlina dɔrɔn na ɲɛ dɔrɔn kasa ko fosi t'a la tasi ko fosi t'a la donc sadiri suma t'a la wa a ka ɲi ka se ka miiri mun bɛ yiri in nɔfɛ sadiri fanga mun bɛ yiri in na ko caman na donc o jate si tɛ Hindu jabinin ko o kɔni Hindu jabinin ko nin vraiment an k'a lajɛ quoi parce que ni jabi bɛ da kun min yɛrɛ kan an ka maakɔrɔw fɛ dɛ an y'o bila pewu ka taa an balan photo ta kama ni ja taara k'a ka ɲa dɔrɔn o Hindu jabinin bɛ da o de kama mais k'a fɔ ko ka jabi sun turu a kasa ka don sigida la a ka don du kɔnɔ didenw ka na la gɔbɔninw ka na la et puis o ka kɛ i ka yɔrɔ la walasa i ka don i ka yɔrɔ yɛrɛ de nɛma ka bon a fanga ka bon mais an bɛ k'o bila kɔfɛ i m'a ye k'a sɔrɔ yiri ɲumanba de don ayiwa o faamuyara ayiwa kantigi nare mari sela i tulo b'a la kɔni ayiwa an b'an filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an ka bi émission kɔnɔ an ka sunko ɲininka bi an yiri fila de ɲininka an ye joro ɲininka wa an ye jabi fana ɲininka an hakili la jaabi min sɔrɔla o la o ɲininkaliw la aw bɔra ka o de lamɛn sisan o la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ko dan tɛ aw la ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma